Satan kuma caman man nin ye dɛ. Satan wallahi bilahi du in kɔnɔna na ni b'a dɔn fɛn bɛɛ bɛ du in kɔnɔ mais sonyali ma sonyali ye du kɔnɔna in na. Satan ne bɔra sɔgɔmaden na ka n ka wari to so kɔnɔ. Satan ne b'a dɔn cɛ t'a ta muso t'a ta aw minnu bɛ du kɔnɔ aw de bɛ ne ka wari ta. Satan ka wari labɔ kuma caman man nin ye. N bɔra ka n ka wari to so kɔnɔ kuma caman balawu man nin ye. A f'i ka dudenw ɲɛna n ye mun bila n ka so kɔnɔ u ka taa bila a nɔ la. Fa tɛ la ne bɛ n ta sɔrɔ o de la u bolo fɛɛrɛ ni munumunu t'a dɔn n'i y'a confirmer n ka ku bɔ. A wari ne bɛ k'i bonya de. Y'a bila. Balimaya ye fɛn dɔ ye n'o kɔrɔ ma fɛn min faamu dɔgɔnin kan k'o faamuya n'o dɔgɔnin. Ne ni Saka wolo a tɛna se ka Saka dɔn ni ne ye. Ne dun ka ne wele Saka ka ko la n da tɛna dɔ la dɛ. Barisa Saka